oui. Ah, cɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ne y'a kankari da cɛmɔgɔ ye ni heure comme ça man ka sɔrɔ a ma na e diɲɛ don o don ne bɛna sigiya ka cɛmɔgɔ kɔnɔ a tɛ bɔ han wa filɛ karamɔgɔ ka da la client yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ bilen n bɛna sigi e kɔrɔ ka baro kɛ e fana bɛ ala minɛ e tɛ na non vraiment cɛmɔgɔ comment que ni mana karamɔgɔ bɛɛ sara koyi ka kɛ cogo di karamɔgɔ fulo fara walew bɛɛ sara karamɔgɔ to in fana bara wulila na bara ta ɲɛnabɔ bara bara a kɛra cogo di ayi kana nin jisa la sa e b'a kɛ i n'a fɔ komi su a ma sa e b'a fɔ k'a ma sa i fini biro ɲɛna ta cogo di bara e wulila mun de kɛra yan dɛ bara wulila mun de y'a sɔrɔ n terikɛ fifa n terikɛ fifa k'i terikɛ fifa n terikɛ fifa k'i terikɛ fifa koyi bara Flo a kɛra cogo di karamɔgɔ ala n terikɛ fifa karamɔgɔ dun karamɔgɔ fifa ayi n terikɛ fifa sa ko ni a fulo ba de y'a kalifa ne la karamɔgɔ fɛnɛ bara hakili sigi sa a bɛ wuli wusi ma sa Flo ala ne ko ji dɔ tɛ yan wuli fulaka na ni ji dɔ wuli fulaka bara da ji dɔ wuli Flo a kɛra cogo di an bɛ alijana na bara wala bɛɛ wulila i ko wuli dɔɔnin wulila mun de kɛra ji dɔ ma ji d'a ma a ka dɔɔnin di ne dun y'a fɔ ko karamɔgɔ kuma na ji dɔ min u bɛ k'o minɛ sɛbɛn ye n'a fɔ ko karamɔgɔ tɛ fura ɲuman di mɔgɔ ma a bɛ na ko marifa mugu ko kɛ a bɛ na u yɛrɛ faga kabini wolo saba salen nin wagati in na a ma nɔgɔn dɛ karamɔgɔ du kɔnɔ yan ala kana kɛ koyi kan'o fɔ sa ko bɛ fɔ su de tɛna e bɛ hinɛlila kɔrɔ dɔn wa ayi ka tile juguya bɛ mɔgɔw la sa tile kuma kɛ su ye ka ban wa e bɛ hinɛlila fɔ cogo di de karamɔgɔ a dun kɛra cogo di ne ko an bɛ luto walima an bɛ lata de. a tɛ luto a tɛ lata an bɛ loto de a kɛra cogo di a kɛra to ne bɛ k'an jɛ de f'i ye sa k'a ye fɛn dɔ de kɛ tasuma la ko marifa mun y'a bila o la ne ka datugu da la o karamɔgɔ nin y'aw ɲɛda ye wa. e yɛrɛ dun est-ce que ne bɛ ɲɛda la karamɔgɔ ɲɛda lajɛ e yɛrɛ bɛ ɲɛda la a bɛ ka juru la ko a bɛ yɛlɛ ko de la a minɛna a ɲɛnabɔra. a bɛ nin na nin y'a ɲɛnabɔli. mun yɛlɛbɔra o ye ba bɔ a ma sa koyi karamɔgɔ baw alhamdulillah saraka minɛna. Ni y'a ɲɛnabɔlen walahi mun to yen nɔ ko nin y'a bilalen dɛ a bɛna sa a bɛna wuli ka dɔɔnin kɛ a bɛ yɛlɛ ko saraka minɛ na aw ɲɛda si to dɛ gazi d'an ɲɛnamini. gazi de don. a ma se k'an faga an foyi a ma foyi kɛ. a t'a ɲɛfɔ yan si ma sa walima yɔrɔ si ma sa an foyi n'a bannen. karamɔgɔ bɛ se ka dɔɔnin fɔ ɲɛfɔ y'a ko la a y'a bɛ fara karamɔgɔ fɛnw na sa a ye taa e ka taa taa banna e ka taa ne ka taa awɔ e ka taa dili an ka fɔ nin ka taa an ka fɔ ale an ka ka wari sɔrɔ de latigɛli. ko ne e ka taa e ka taa ayi ko ne ka taa ni ne gɛn cogo ye awɔ e ka taa e fɛnɛ ka nafigiya de fɛnɛ lase yan e ka taa an ma sa taa an ma sa ale ka nafigiya de lase dɔɔnin kɛ ji in na ka na tuguni. ne tɛ e y'o la wala i ka diplôme i ka diplôme ka wolo n t'a sa la a banna tɛsi banna fula banna nin kɔrɔ ye min ye sisan n'a y'aw ja a kɔni bɛ ne ka 500 di ne ma nka n'a y'o ja a bɛ se k'a feere a tigi ma hali 500. kun nira i n'a fɔ ko mɔgɔ min bɔra charbon bɔrɔ kɔnɔ awɔ nin kɔrɔ de hali ni bɔn cira a tigi la a t'a dun. su wililen walahi foyi a kana a ma sa o hali ne kuma tɛ k'aw fifa les revenants a tɔ posi kɔnɔ a y'a diyan. an t'a d'e ma i b'a d'an de ma awɔ a diyan. a b'a d'an de ma fulo cɛ yakɔ a tɔ tɛ kɛ ne ɲɛna a jeli de ka fɛgɛ taa bila kɔnɔna kɛ e y'a minɛ ne de bolo wa. walahi si b'aw la entretien de t'aw la a tɛ karamɔgɔ furaw kan sisan i bɛ fɛn d'a ma a diyan. ayi e b'a d'an de ma a b'a d'an de ma wala k'i ta di ne ne ma tɛ di ma i ta di ne ma mɛ a dafa quoi. wala a dafa voilà sisan nin kɔrɔ de ye ayi ni cɛ an de b'a di i b'a di fulo pari bi fulaw a di an b'a di awɔ sisan deli an de b'e ka wari di awɔ e ka di. ne ta bɔra la awɔ e ta bɔra la i yɛrɛ ni faga ce sunu aw b'aw yɛrɛ faga yan dili an bɛ tila k'e ka hali ne tɛ ka ɲɛnabɔ si walahi awɔ i ni ce i yɛrɛ ye. ouais ni cɛw yɛrɛ dama b'u ka ko la a kana to ka muso wele. n da fulo i hakili sigi sa i fɛn fɛn cɛ fɛn i jeli de ka fɛgɛ kojugu i jeli ka fɛgɛ ale jeli ka i fɛgɛ jeli de ka fɛgɛ nin ye nisɔndiya ko de ye. cogo de b'a ye 1000 de awɔ kɛmɛ ne ma. sisan a d'a ma awɔ i b'a di a ma ni cɛ a nana di ni cɛ nana an b'a fɛn an bɛ se ka tɛsi wɛrɛ bɛ yen tuguni tɛsi wɛrɛ bɛ yen tuguni ayi o tɛsi
ni ya ɲama fifalen o tɛ si la marifa dɔrɔn de bɛ jɔ dɔrɔn k'a ci. A faamuya. A bɛ jɔ e la dɔrɔn a ma ci wa ne de bɛna dun. Bara an ka bɔ yan fɔlɔ an ka taa ɲɔgɔn. An ka bɔ yan fɔlɔ i bɛ fɛn d'a ma an bɛ tɛ taa don ne ɲɔgɔn. la dɛ. Voilà. Pɔ i b'a dɔn kunkolodimi dɔ de bɛ ka ci ne kan sisan. Voilà di. Wala a filɛ. Tɛ kabini kelen ka 500 dɛ. Awɔ Flo na. Wala a banna. A banna. A y'a fɔ a ye ko hali ni bom nana a bɛ se k'i jɔ bom ɲɛ foyi. Ani marifa nana ne tɛ jɔ marifa kɔrɔ dɛ a yɛrɛ de b'aw jɔ o kɔrɔ dangadenya tɛ o. Ne ni Ese ani ne ni ɲɔgɔn cɛ de nka marifatigi kana jɔ yan nɔ n ka pan n'aw yɛrɛ de tɛ jɔ yen. Aw b'aw jɔ o kelen na dɛ awɔ ne tɛ fatiya ta ni baraji ɲini ani n ka wari dɔrɔn ala k'a bɛn sahaba ma. Taa n yɛrɛ ka tila ka taa ɲɛ ko Wallahi file adamaden de ka dabila e sa pere cha aw bila sa ne bi ta o de ma ba se ka mana ko kan na e nu ne ka malangolo ya ka haramu ka wele kan dogoya wallahi hal aw bi sanin du kono ne ti do do ko mo de me dan ne do ko de me ne mo mana ko e te wallahi dili de do e be ne wele ka ta di malangolo mo ha ko marfa mu te marfa mu yo marfa ere ko do awla ni mana no ne ti jenni ko su no sa wallahi e bo do chap kono furu de liwe abani klefe o mu kumai hey dili bea ngatara ali klefe iboro e dini ma mara de wallahi iboro dogor ne ni chemo do iba on dogoya che I dogon tene de billahi toto de ne dongo de bile doga mana mana kula aka haram ne bila fusiri ko dana de ne bila fusiri ko dana hali shini ni mana fonte dili rofie abani klefe Hey! To koki tore. Kana la jeki ka boy ka jane. Me mu fiena ha. Hala anga douche. Ti sala kuma tanga dula gare me mi fiena. E kuma ke to do. Suno imina su do le me o fiena. Ni ma he dilibea. Le fana ya fie deniwo. Ngoni ma fu ani klele te dili rofie. Wa ali shini nta fie abani klefe. O ma jango ere kifo. Ati fo bi. O tumana jako de ka dili rofie nta do. Muye blada ina. Muye toro da ina no. Ne ba nga bara de la koy. Mu bara no. Teri ma famu de ki bi bogo so ki peta ku kona ini ala ci jole le ba ko iba fo buru tana. E dili rofie ko ben. Buru durle. E yati ni kono furu ina. Ego mali bebe e kono. O mama e ga mali bebe. Aya kuma bana. Aka haram ne kunte musoy. Billahi ne kunte musoy. Ne be zabati sisa. Aka haram. Ni ne kunte musoy. Wande ni nga musoya de. Inyebe ne ni nga musoya mna. Halle dogoni. Itisala kuma tenere ma mu finya. Billahi ni dogoni ni alache ne dogoni megal va ben alache. Ntumi dogoni medro maki haku. Wallahi. O ya kofe. Wallahi o ya kofe. Otme dogoni bo beteke ntele. Kana la jeki ga boy ka jane. Abi mine ki ko tegere. Fana soro mali nyumi dogoni kunde suno ne aga haram ne ko ni nyete mbugo ba fola ko su. Billahi. Nako ebigi taw kono furu ine fe. O be ebigi tay ga bunya ba ine fe. Nyamala de ni chite ela ke. Na kila chide bi ela. Ni chite ela chibe ne la. Ko mo diri ka keta. Wala. Kana bogo na kibina ginyoto ya kana na so bo. Atara ni klefe oy kungoy. Da so foro. Ni ere daga ku ma tini jiyo. Dauli. Ayo. Koka. Ça va? Ya kan. Don. Merci. Sai dum bote bolembi. Nina tango no. Oh, je vais. Quand fais-tu? Ça va? Ça va alhamdulillah. Comment ça? Il va fumer. Dauli. E mo rako tellement tigi jamani do. Tellement tigi jon. Ko bage wa ko bakeri. Ayamge. Mu mesiki chama ko kere. Nana. Na ngo he ngo dilite no. Ko be antlefe. Ibe so le fene ma fo le kilisini. Ayi, e ma ni nyona chama. Ide fo le fene ka ko Me fem ni le ko telephone number. E ko me bonda kama me. Ne o me lamine wole ka blanna. Wallahi. Lamine ko me tan datu. Ibe fe anga jege. Lamine to bon kuma la de. Mungera.
o don la ma ɲɔgɔn bila kɛnɛ ma awɔ Lamine ma fɔ kan ka na so kɔnɔ k'ale bɛna ko kɛ yan Lamine ma se ka foyi de ɲɛnabɔ du in kɔnɔ yan a ma se ka enquête kɛ a ma se ka foyi kɛ mun bɛ se ka ne jigi lafiya cogo di et puis o si man tɔɔrɔ dɛ ani karamɔgɔ bɛ tila ka kuma daminɛ tuguni ka na ne dɔgɔya karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna ka ne buruja i tɛ miiri kuma si la Lamine ma mun fɔ ne ma k'a kɔ don o taalen kɔfɛ karamɔgɔ fana bɛ yɛlɛ ne la ka to k'a nɛnw bɔ ne la ka to ka yɛlɛ ne la e b'a dɔn Lamine ye ne malo du in est ce que Lamine kun kan ka kɛ ne na du in kɔnɔ yan n sen tɛ Lamine ko finman na jɛman na walayi esa i k'i bolo da i dusu kan m'a dɔn i diminen don mais i bolo da i dusu kan o don o de kama i ma ye ma se ka segin yan n siranna nin yɔrɔ de ye parce que ne ɲɛ bɛ aw fila bɛɛ ka intention na m'a dɔn a tɛ laban ɲuman na o de kama ne ma sɔn ka na yɔrɔ la a kɔni ko digira n na dɛ a i bolo da i dusu kan ni ko k'a ma jigin na n ye nkalon tigɛ awɔ i bolo da i dusu kan y'a mɛn sinon k'a jumɛn b'i da kan foyi tɛ n da cɛ ne yɛrɛ kan ka dimi kɔrɔ ka dimi ne kɔrɔ mun na ɔ i tɛ taa ne fɛ yen i tɛ n wele hali ka taa bɔ ne la Kirisi ne fana tɛ e yan ni ci ni ci tɛ ko ye ayi ayi dɛ i jɔ yɛlɛ ba fana ma ɲi muso la walayi muso kan ka sigi yɔrɔ kelen mais i ye ko tan caman yɔrɔw ɲɛfɛ n bɛ taa yan n bɛ taa yan muso danbe to yɛrɛ ne y'o daminɛ sisan ne furula sisan ne bɛna to k'o jogo kelen de kɛ o dun man di ne ye muso kan ka to k'i lafiya so o de ka ɲi ɔ sisan ne de y'o ye ayi ne m'o f'i ye dɛ ayi Dili ayi kana ka kuma yɛlɛma ne m'o f'i ye dɛ ne m'o f'i ye dɛ kana dimi ni sa ne bɔtɔla ye ne tɛ taa yɔrɔ si ni e fɛ yen taa ni tante fɛ yen parce que ɲɛnafin bɛ kɛ ne na jabakɛ ne tɛ yen kuma n'a fɔ cogo de don sa ne b'a dɔn ko ne tɛ yaala kɛlɛ sa i bolo de dusu ka mɛn kana wuli an ka taa san an ka taa bibaro k'i fɛ sa kana dimi sa n daga wuli ok donc ka datugu Ah ouais, c'est bien notre jour qui est arrivé. Mon ami, Ouais. est-ce qu'on a installé Gagnon? Chez nous, t'en as. Il doit t'en avoir. Ça va pas, mais tu as essayé. T'en as ça. C'est ça qui est Chef Flo, il y a en même temps, on est correct. On m'a manqué. Ne kɔrɔ de a bɛnna la cɛ ni b'i kɔrɔ bɔ filanw ti i dɔgɔninw ti bonya dɛ. Mon ami, il n'y a pas ça entre nous. Il y a ça de kama cɛ. Je veux pas de problème maintenant. Wariko de kama, je veux pas de problème maintenant. Parce que amana kɛlɛ dɔrɔn a ko bɛɛ bɛ tiɲɛ. Ni ma taa dabiri da la, i bɛ taa dabiri da la. C'est pour ça que je saisis ta kana, ok? Cɛ, volleyball ne yɛrɛ tun bɛ ka jɔyɔrɔ fɛn dɔ la. Ni cɛ nana ko ne ka fɛn ninnu, a bɛ marifa ye, a b'a essayer jɔn na. Marifa jumɛn? Cɛ bɛna essayement kɛ yan o. Fɔra k'a bɛ ka na ni marifa ye. I tɛ mana i tɛ subahana kuma dabila. An m'a essayer yan ka ban a bɛ na dɔrɔn a b'a ka fɛn minɛ a b'an ka wari d'a ma dɔrɔn a bɛ taa a banna. A bɛ o marifa ko i tɛ nin kuma dabila a daji tu ni daji tu i ka fa safuru la ye. I kana ni marifa ye o t'an bɛɛ salen ye. Mais cɛ man kɛ naloma ye o. Ni nin kɛra e de ye o, e tɛna essayer ka essayement kɛ yan. Misaliya de don dɛ. Si c'est toi. E ma fɔ ni ne yan. Ne ka kekun de ye o. Mais e b'a dɔn cɛ y'an kɔrɔ ye ko in na. Cɛ m'an dun million na. Flo, a fa safuru la malgré tout a fa safuru la. Mais i b'a dɔn précaution b'an ka kow la. An ka précaution jateminɛ. Effectivement. N'a nana ni marifa bon solution bɛ sɔrɔ a la sa karamɔgɔ bɛ yan o. K'a wele yan. Cɛ na tuma a wele karamɔgɔ wele a wele an k'o ko sigi sen kan fɔlɔ parce que on sait jamais yɛrɛ. On sait jamais. Wɛzɛ karamɔgɔ. Cɛ il y a l'urgence faut sortir. E y'o ye bɛ ne foroba wele a bɛ e kɔnɔ ne ka dumuni kɛra e ɲɛna dɛ. A ye ka na ban urgence I bɛ girin ka maa wele tan Cɛ ni fɔlɔ bɛɛ ma ko dɔw la a ma ɲi. E mun kɔnɔ suguya daminɛ Voilà, faya. wari nana de wa. ayi wari mana fɔlɔ. A y'a poussé ka na a y'a poussé ka na. Jeli ka da la de dɛ. A bɛ yen wa. Jɔn Tusi b'a nin kɛ. an t'a dɔn o la. Yɔrɔ a fɔra i b'o tɔgɔ in to. I tɛ ko to ko k'i to. A fɔra i ka tɔgɔ. Kana to tili ka bila n'a yan koyi. Nale ni ye nale ni ala nale ni yugutigi nana la a ye bɔ ka na an ka ɲumanw yira u la nale ni ye nale ye ala nale ni yugutigi nana la a ye bɔ ka na qualité ɲumanw bɛ n bolo yan a ye bɔ ka na qualité ɲumanw bɛ n bolo yan yugu la yugu qualité ɲumanw bɛ n bolo yan a ye na. Nale ni ngone nale ni sigiri kono nana sa yugu do Dili Diliga ne ko e nafa yɛrɛ ye jumɛn ye da in na yan ne mɔgɔ bɛ sa du in kɔnɔ e tɛ bɔ a kalama caman mais Dili e fɔ ka da kun jumɛn kan sa karamɔgɔ de ma taa Ala minɛ ka marifa mugu kɛ tasuma la u bɛɛ kirinna i filo o i fara o i karamɔgɔ o bɛɛ kirinna ne ka bɔ ka na n ko n bɛ na e wele yan n kamana gantɔ ne nana koba kɛlɛ sɔrɔ yan
o mai na fam na mu kemu yidana ibe fere la ka be chama da garde doni mais muye marfa mugu si karamogo bolo fo ka to se flo ni varama ku bina do ko jumere ku ndige haya hela ilaha ba bon ade ni ya to ne ba fo kuma do la kwa ngo mama nga nyine kwa ni nyine na ko dugu doro iba e kuma be ni kungo de be nyoko na kwa ni ti dala ngon nube songata jenge karamogo fe tugo fo iba bote karamogo dongo ne re ko ndaballe bani ba do nunu be de kele I karamogo yo I flow I varan ne re ta do minga usan mi nunu nunu be de ko kele njege ko ni shima bandum na te bangoi ha nunu be kumesa wallahi me ala ke o kidna ku nyera be fifi an mina shuku ya dike yambi ni ikakuma ni etenga ni madala ni kansai wallahi nunu ma sabati diem foila na soro war ko do te ko war ko di bala ke bon ipta soro war mi men na fara war den tere afu be fega ne nyeko ke kenya ko to we war ko kuma fo madaka ya fo ne war la de ko ne war ko kuma fo la parce que là ugo ko ne ka douala ko ne ka papier do signer mais moi fo ne ko joli mi na dine mare aussi ne asiye ke mais uma war daka ya fo na ko jira ko be war dine papa non ne mako sale sisa ha obna te toko de ke sisa ka o war ni iba sisa war ti ba ni ba do muso de ka ko ka bolu sisa o be te toko ke ka war ni mena etna fo ye wari na e kon ma ye doron asinye nunana wallahi nunana bi blai keleke bolo de ka ki ka wari ne ba do nunu be do affaire fenfena affaire de nte ha sigiri chemo we fene kana ikani yereke dunenga kola sa mo me ndenge ngata wene dili ayo te sika ke voilà ko flotte na sene la ne tabe di ani jaku ya sa ne de tasuma nyaka ka tasuma fifa walu kirni ne taru fifa ka disoli ka dum okuma o wari ko kila ka ne nyaka danga dinya de ye barake nga nunana ikiji da ikika warso nga ne ba do wari mbecha doni voilà wari mbecha nga ni war chala kana na ke ikelentai kadaka kuma dola akilina mami me akilina bokwa ibta soro o fana ikanga jate mina do ke kwa iteke bla ngulu kuni danga dini ya mugombe ya akile ya akilina dini beske ya kene ne akilima boni etaya sani ya fama ne nga waso ne ga dodima ni jigi dale me ne ga wari ne ka ite wuli ka taka doke we ga wuli ka taka yala ya sugu ga jai sigle yani kuma chama bai esi ya kene yoro di mo ko teme jara oteya iya dine ma dili billahi ma dine ma ne ka foi matunu wale ba right na war soro billahi eta wa ketu ka jangara bu yala billahi ne wari soro aira ala ko te tenkwa nogo mun kera voilà à propos flow bora ka kuma fo en sisa lere ko aklima o yoroni ko sebe ni chena na sisa kabna isa ni marfa ere o ko be ka tukudi ina fo kana ni marfa ere kaba isai me oko ni ngano ko nega yate wa joro ko la nega hayade du ama don nega hayadu nako kabna chidu nako kabna na wa kabna isai du bashitala aba isai du abna isai jona kana da bo de ko tan na fona bo kom nega agla sisa anga na me nega hayade du ne ya tana foyi fenkelem bachi na bina chile kana miri musula o drone ne bachi mo flow ça sinon bien bébé sikake abiseka chalna tiga da bum la cousine me kala mo ngera sa dili Tushiban ça va la cousine yo nya piga na kuma tushiban yo jeni te kuma me yoro de do karamon dili cha ai to akam ko sa ai point dili kan ko sa ai dili sandura kambo abega dili to ya kambo wallahi kushiri be yuro ro kuma bega jigi choko la to ne ko tushiban ne ko jugewa ai se tushiban ne ko jugewa ko jugudo dili to kuma ga tari fashion parce que ni adili kuma chama bainda fatala kwa akogera to godi jema ai mu poya o mu flow jema affaire ko c'est le début
Elle veut son argent. Ouais, c'est-à-dire qu'on a du là. C'est en face. Il y a beaucoup. Abandonne. Avoir Medima. Ande la ke nega dili. Aba wala sura. Ay foi manya na. Dawli kala mo sigle yele la ya. Ay ame ka kodo sigi singa kwa. Ya. Kala mo ita dili mayro. Voilà. Ne ka kushindi kushi mana tigera de sa. Kushi yo. Ni sera kali. Ka ma ko sa Ni wallahi. boyare. Dila mo fa kuma fi san. Ame phase terminale de la. Cebe na sondoro o ya ko bani. Cebe ta ga war be dima. Mais iga action là ba e mo yesi parce que en karamo mandi o chemai anga jela. On n'a pas besoin de ça maintenant. Ok. Ok. Aïe, ça va ça. Ok, Dili, tu prends du courage. Et puis, il y a des Dili, la Dili, foi ma bola mais ne mirila ala le ma ko la wallahi ne mirila ala le ma suno ne ko ta fangana wallahi ne ka wari basara wali musala ante amma basi alhamdulillah dukono moko basi to sila alhamdulillah tabarakallah ne ko varan flow e kabine nana ni ma konna jate minere mo ma boy am folo kan ne to yango Monsieur Konale. Basta là. Alhamdulillah. Ok. Voilà. Voilà. Bon, il y a du kono na problème métane. Il te bo do la be do na to e ko. Parce que ni nyebe ni na to ko la to ko na ta soro no e ko do nyami ko. Nu me soro ka ko do de nyami. O ta nyana bo. O ta ya ngandile wallahi amenyo ngona de. Ame nyogona ala te wari ndo e garzigela wallahi wa min temena o nyogon tna kere ka to ka ne dabiri wallahi ni abane atike antugu not to flirting wa kubage cheyere bi chille yere mo adona ta burala ala ko ma mo don te tanga ya roto wado ma be otoi ko do wulle ko fe ha ma fiye ajuwala de turka anga cheduna nege haya de la sa chedme kamo ko moze kwaye nege haya de la ka dodi floma ka dodi varama ninga soroka mu wuli nyona ulu de buruna nyongo ko she mafie ote hera da wakato ote hera da wakato karamo ko mana tasisa ka flota ka varanta ko tamini ha ko sake umana sa nene rebe to ka ke dala dutigi be temanga wa mi erebna akoto sangoro ta iboda e ma foi ka daga bana ko ne fata e duya mi nu sala sisa dube ka antai neta ateke antai abike neta ka daka emna ne no fe abike neta wala ni fato ko te foi bleu ne to ko de fo dirati la zikiri chemo ko kadu zikiri ko ferla du zikiri chemo ko kadu natu pleni dugo de ni barkati kabe ne domna ne baro dugo ni barka bila kabe wulo dom dugo bi ko ata dugo de ya e ko me so mena sogomena dilili boli de boro sokono to ka daga bobo kana sigire to moto kaya ko Allah woy ay karamo ni che flon faro bina sa ko yam marfa mu le bolanduna kata suru nyeda fini mbade do u dale kirne karamo ne o ta ka to bla ka flota ko bla ngache nunde ala mena kana jole to ne re jorole ka jidu ma ku fi fa nunde shina ka wulti ka yela damna na ka to ka yela no ngomu ngara ka umu bora kana jabo kono ka bodu kono ala fana boro la sa krishni bi ne ala bla kana kabna mana ko ganna aga haram nye ko daka kunungo ya borondo ne ko daninga alle ne yame ko ba ka bibuli chafe ya mulande ay di mi jorana nya bebo aka jeinda menena angana figi ya jeinda menena anga jeinda menena anga escoro ya jeinda menena anga jeinda menena anga na figi ya jeinda menena anga jeinda menena sa anga jeinda menena sa anga jeinda Yoro ko
ko Allah wallahi ne dogoni aga haramu halanga dulla gari halanga du sheti sulla komi e ba do dron ne muso ngo komi e fana ba do muso yo de lebi ni fo aka haram ni dogoni kunna mana do ma ke he wala ni dogu kanga ni soranko ay nanu ngi soroya sade malam le kwa ay bonne bu dibine be degre la kunu nangu e deni mine ala na kira wallahi docteur ko muso ka kuna dok ma fa ko ni kungulo dok ma fa ko tiye ko ni se aka haram chemo ko ngo deni kile ko burutana ko bage anyana ta dana kuma ma anyana ko ibina niti ibina kungola si era makakla ka ne ka yugo fere yoro na li ça n'est pas de problème ya ama marade quoi suna bebe ko mbalo ka pisa doni mama marade hawa siria kongoni duaba hawa sidiara kongoni duo wala nga je jagarisa Bon, en fait, bref, ce que je vais te dire, ça dit carrément comment qu'elle il veut carrément comment qu'elle fait la soirée quoi. Bidra de nous. Dis carrément pour moi que toi. Ah mais bidra de nous. Tu connais comment n'est pas donné. On peut pas intérêt quoi de nous. Ouais, on peut pas. On a qu'on fait voir. Jamais c'est en droit. Ah, on peut pas t'asseoir. Voilà. N'est-ce pas? Voilà. Ça tombe bien. Momedi. Alhamdulillah. C'est comment bro? Ça va? C'est comment? Karamo. Ni de karamo weze. Karamo de pia karamo. No karamo weze kai. Mo. Ali de ya dai. Ni jamana indele. Debi na afle ke karamo wa dukoni. Peso no ai. Karamo wa bele. Anda. Karamo. Yo pisa si mai. Wallahi mai. Karamo wote mu wa barakai. Na kite resita ni ma wote ke. Abe do kalwa wala. Abe fon bela de lenke. No, negede. Sisan i n'a fɔ an kun y'a fɔ i ye cogo min na la fois passée i ko an ko ko karamɔgɔ a bɛ se fɛn dilanni na donc i nana sɔrɔ an b'o ko de la donc ko bɛɛ sigira sen kan a ɲɛnabɔ a bɛɛ banna pewu a fɛn ninnu yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ kun a y'o di ne ma. N'o de fɔ n ko mɛn dɛ mɛn tigila ye an tɛ kuma ka wasa i y'a ye cogo di. Voilà sisan patron nin ye nɛgɛden nin ye a duuru bɛɛ filɛ. Nɛgɛ haya don. nɛgɛ haya. Awɔ bon sɛbɛn wari fɛ. Ama ko kuncha ka ama ese ama esse kasme esse ka essaye mere ari ama ese ka essaye ni jumɛn bon ama ese dola ni marifa ye wa fula an ka an kun y'a essayer Karamo. awa mɛna Ai ne bɛ na. kana don waati ma sisan. Ai ne bɛ na wale. A tɛgɛ ne ɲɛna. Ça de b'a bolo an bɛ nin kɛ cogo cɛ karamɔgɔ ni tɛ se la. yakili sigi sa yakili sigi sa A ti ɲɛ fɔ an ye kɛ. n'i k'i hakili sigi kɛ i Moi j'ai une famille, je vais pas mourir maintenant. Karamɔgɔ tiɲɛ fɔ an ye sa. ala ye taa da la ni zigiri cɛma ka nin kobakɛ bi a f'u ye k'u ka na ko wariko ci dɔ bɛ yen k'u bɛɛ kan ka 20,000 sɔrɔ a la k'u ka na sisan awɔ o f'u ye k'u ka na Mohamed a bɛ nɔgɔya e m'a fɔ ko ka essayer de a bɛ essayer fɛn min don k'a fɔ ko ni nɛgɛ cira a bɛ ɲɛsin yɛrɛ ma o ti kɛ a tana fɔ a ye awɔ a tana fɔ a ti ɲɛsin ma fiyewu n'a cira dɔrɔn a bɛ pan i kunna de. cɛ sinɔ don an ka dabilennin ko in a y'a cɛ ka ca e m'a dɔn a jara sa cɛ sinɔ ta an tɛ kɛ niveau la yɔrɔ. nka i ye min k'a sukaro ko la an tɛna bi ta kɛ de la an tɛna bi ta kɛ de la. n t'a mugan bilen sa n t'a mugan bilen. n'i ye sukaro mugan dɔrɔn an b'a bɛɛ dabila an bɛ dabilennin wuli dabila pewu. n t'a mugan bilen sukaro de a ka timi de a ka timi de. an bɛ taa fɛn san dabilennin kama e bɛ t'i kɛ o ka gato k'o bɔ. n t'a mugan. an dabilennin laban min minna ne ye n da fo sɔgɔma n da bɛ kumu kumu na o ye hɛrɛ ya. o fana ka fisa kuma dɔw la dɛ. o kɔni man fisa o man fisa dɛ. walayi natu pileni natu pileni. ni cɛ. Voilà, Dieu merci aw bɛ yan nɔ. Cɛmɔgɔ Kobakɛ ça va? Ça va. Cɛ aw bɛ bɔ nouvelle kɔrɔ dɔn. Ayi. O kɔrɔ ye kunnafoni duman. Aw ka hɛrɛ don de bi. Karamɔgɔ ko n ka n'aw nɔfɛ. C'est à dire k'a bɛ n'aw bila baara dɔ la. N'aw nana ko n'a ko mun n'a y'o kɛ k'a bɛ 20,000 d'aw fila bɛɛ ma. E 20,000 cɛmɔgɔ 20,000. ayi fɔlɔ jɔ. Walayi karamɔgɔya. Flo i jɔ nin Kobakɛ. Karamɔgɔya fɔ walayi. fɔlɔ. Aw bɛ taga a mana mun fɔ aw so ma dɔrɔn. fɔlɔ i jɔ sa. e bɛ 20,000 fɔ e bɛ est ce que e bɛ 20,000. Voilà. ne 20,000 cɛmɔgɔ 20,000 n ko ye 40,000 de. Vous êtes prêts aw sɔnnen don wa? a
ni wari kɔni bɛ sɔrɔ an sɔnnen don nka k'a fɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ don wa bon n'aw taara aw kana kisɔn caya quoi ayi mais tiɲɛ don wari bɛ di wa wari bɛ di wari bɛ di wari bɛ di mun de la a bɛna bila mun de la an ka o to yen sa wari tɛ di ka ban ni wari bɛ di an ka taa voilà voilà datugu